ye fa ma dɔrɔn te fa ko b'a fɛ ka den ni ne ma nata la o mun nata ye ne den ne don ne ko kuma mɛ n'a ka da cogo min a kɛ ten nka ni ne tɛ don mun yan dɛ sabula n'u ko i b'a gɛn ten kɛ mɔgɔw bɛ n'a fɔ i karisa y'a ka baarakɛla gɛn dɛ karisa ka jugu a ka baarakɛla ma dɛ a don sera a bɔ so u bɛ n'a kumaw cɛ i bɛ nkalon dɔ de ta k'a da la. muso furuta o mɛ bɛ sɔrɔ kare kɔnɔ de yan han somɔgɔ t'e la yɔrɔ t'e la désormais n tɛ fɛ k'i lajɔlen. fɛn min ka gun ne yɛrɛ ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na o ye janfa ye. parce que déjà an taara i ye denni ye wa denni diyara i ye fɛnɛ ma bon min kɔni bɛ ne bolo a ko la dɔrɔn ka cɛ i mana fɛn fɛn kɛ ne b'i kɔ. Wa so kun sigilen bɛ gɛrɛn na ne ni maa caman kumana dɛ u ɲɛna yɛrɛ basi t'u la yɔrɔ basi foyi t'u la hali yanni sunjɛ kumana e delila ka furu ayi ne ma furu kɛ den b'i bolo ayi den tɛ n bolo Allah ça tombe bien an ka den lamɛn sa i bɛ mun fɛ a den t'o fɛ a ye bɛn kelen ma sa. Jawara, directeur de l'entreprise Jawara Construction. Jawara Construction est une société spécialisée dans la construction des ouvrages de génie civil, notamment les bâtiments, les routes, la construction des usines, des hôpitaux. Nous serons présents au CICB du jeudi 17 au samedi 19 juillet pour le Forum international de la diaspora. Si vous voulez savoir plus sur nos différentes offres, rejoignez-nous au CICB. Je vous remercie. Wala yɛrɛ ɲɛna fin baara kɛ Ali a kɛra cogo di e ma ni sugoro ma basi t'aw la kɔni basi foyi tɛ ka ɲi yɛrɛ de village la mɔgɔw dun sira jara ni ɲuman taara ɲuman seginna lagare ko de ale tun tɛ k'i sɛgɛn dɛ i ma kuma o la dɛ ale tun ka ne sɛgɛn kojugu surtout n'a n'a terikɛ in nana a terikɛ dun aw tɛ mun a bɛ n'a fɔ o de tun a kɔnɔna surugu a bila o la a tɛ ko fɔ n'a ni ne fila don fo n'o bɛ yan nɔ. ale dun y'a fiyɛ k'i ka fara lagare la dɛ a ye jɔ sama e kɔni wari lagare na nkalon de tigɛ n'o tɛ a b'a dɔn ne b'a tɔɔrɔ sa ayi ne tɛ yan nɔ e kan k'i mago don dɔgɔnin na de nka ni ne bɔra ka ban e ni teriw bɛ na i b'a k'i sago ye o man di ne ye dɛ mama a bɔra ka taa yɛlɛ ne y'a kɔrɔ fo o de la hali ni e yɛrɛ tun bɛ yan ne tun bɛ sɔn a ka bɔ ka taa ayi yɛlɛ ne tɛ sɔn o ma dɛ ale yala man di ne ye ko ni e tɛ yan ne de kan ka lagare la mɔri o ye tiɲɛ mais ni e bɔra ka t'i yɛlɛ hali sini i bɔra ka t'i yɛlɛ n'i nana an bɛ a ka ɲi ten lagare yala man di e kana to ka yala dɛ i tulo b'a la Ali n taara i bɛnna la nin diyara dɛ u ye n bisimila i ka ɲɛ n yɛrɛ ye n dɔgɔkɛ denmusonin dɔ ye o diyara ye dɛ n y'o kulonkɛ kuma k'o fɛ nka a ye jaabi cogo min na a bɛ komi sɛbɛ don n ko n'u sɔnna k'o diya n b'o ɲini i ye i ye n ka kuma mɛn yan'o cɛ i t'i labɛn mɔgɔ kɔni k'ale k'o ɲini mama e n'a hakilina ɲininkali kɛ fɔlɔ n ko ne de bɛ e bɛ muso furu jɔn kama ne tɛ dɛ e ka man ɲi mais e b'a to ko ne de b'a furu bi bi in na n'i taara i bɛnna la n'u ye muso d'i ma i bɛnna la o de fana ye muso ye dɛ i tulo bɛ na bɛnna bɛɛ de bɛnkɛ bɛɛ de bɛ muso da a bɛnden ma ale kɔni hakilina ta ɲininkali kɛ o de tun ka di ne ye o tuma hakilina ninnu e b'a dɔn n'a sɔrɔ ni ne tun ɲagin dɔ la yan aw ka muso ɲininen ye muso ɲininen wa ka taa muso ɲini ka na diya u ka n bugɔ yan mɔgɔ tɛ kɛ sa mais e ka wagati dɔ ni ne ma kana girin ka k'o kɛ ten mama Alvin ye cɛ min ye wa Alvin bɛ sɔn ka villageois furu mama yɛrɛ ye villageois ye o ye fa ye ne bolo la e bɛ se ka villageois furu a yɛrɛ o ye fɛn lɛgise ka bon an k'o to yen o ye 20e siècle la dɛ mama e yɛrɛ b'a kalama lagare wala ne bɛ fankelen sa a diya sa
la yɛrɛ falen fɛ aw wagati ni an ka wagati kelen tɛ o. Ayiwa mais ni ne fɛnɛ ye fɛn min ɲini ka d'i ma i man ka ban a la dɛ. Mama u b'a fɔ ten ko sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ yɛrɛ ka den kɔrɔ mais o tɛ wagati bɛɛ dɛ. Sɛba bɛ fɛn dɔ yurugu ni fɛn dɔ bɔra la aw bolo ka denw to yen dɛ. Ayiwa. N'o ye den yɛrɛ kumakan in banna ne t'o kuma dɔn. Mama n bɛ kulonkɛ de la. Ka kɛ kulonkɛ yɛrɛ o de da ka di la sinon n ma na fɔlɔ dɛ. Nka i ka wagati ni kɔni d'i ma n bɛna hakili jagabɔ. Ayiwa n'i ka kuma. N bɛ n da kan miiri komi su fɛ n'i dara hakilina ɲumanw de la. N bɛ n da ni hakili bila yɔrɔ min na. N y'a mɛn. Voilà i ye wagati jan di ne ma yɛrɛ de. Problème t'a la n'a kɛra cogo min a y'aw timinandiya Lagare kan jumɛn b'e da. Kan foyi tɛ n ɲɛna. I kun ɲana dɛ. Merci. Ne ɲɛnakɛ tɛna sɔn ka t'i kun dilan parce que ne ye wari d'e ma depuis fɔlɔ k'e ka t'i kun in dilan k'a ɲagasalen bɔ tan e ma sɔn. A ma kɛ foyi ye a kuma fɔ k'a ka garde ni donni dabila aw kunkolo la e bɛ se ka kɛ fɛn ye. Non min na. Kunsigi dɔrɔn yan. Foyi t'a la. Mama b'o fɔ kɛ village la e bɛ sɔn mama e yɛrɛ b'a dɔn ko nin. E ye mun kɛ ka ne jaabi sisan. Lagare. Kasara don. E y'i kun ɲana yɛrɛ de. Ali fɔra ne ka Lagare la. Ne dun. Ayi aw tɛ kelen ye o. I b'o fɔ siɲɛ fila de Ala i ka fini ninnu walayi da olu ɲɛna koyi. Fala yɛrɛ yɛrɛ de. Ne tɛ mɔgɔ ma fɔ ye fɔlɔ. I tɛ kira ko najiya yɛrɛ de la ka na. O bɛ ɲɛnabɔ e yɛrɛ b'a dɔn diyagoya n ka ne kun bila wari in jan. Ne yɛrɛ tatɔ o kun bila yɔrɔ la. I ka baarakɛla e m'a fɔ ne b'i wele f'i ko i ye baarakɛla ci ka taa sugu la ko n'a mana i tɛ se ka bɔ. Awɔ. Ne tagatɔ kun bila yɔrɔ la sani ka ne yɛrɛ se salon na k'ale laban min ye sani ka se salon ma de. K'ale ni kɔnɔna la ne y'a ni cɛ dɔ de jɔ ne kuma la. Kadi. I ma tila baarakɛla ko la fɔlɔ. Ni kadi nana kɔnɔ ta manamana mɔgɔw fɛ ne bɛna mun fɔ sisan. Ko manamana mɔgɔw wa. E tɛ kunajɛ yɛrɛ a ka ne na k'i cɛ ye. Ala. E fana i dalen don i ka baarakɛla in na dɛ. Ne n'i ye nin kɛ ne de ye. N'i ye nin kɛ ne Fatima de ye. I kɛ su kelen si ne fɛ diɲɛ kɔnɔ. Ko maa fɛnɛ dira ne ma ni jigiya de ye. Ne b'a minɛ n'o ye sɔnni kadi ka nin kadi bɛ comportement dɔw yɛrɛ kɛ yɛrɛ buna adamaden yɛrɛ de tɛ sɔn a ma quoi tɛ sɔn a ma. Kabi. Wa a nana mɛ ne y'a ɲininka o kayi ni ma taa yɔrɔ si mɔn ne taara sanni la dɔrɔn tɛnɛ wa ka segin a bɛ tantɔ nafɛnw sɔrɔ o filɛ nin ye. N kɔni bɛ min dɔn i jija tɔgɔ sugu bɛɛ la i b'a nin bɔ i ka so de sinon a b'i tɛgɛ ko a b'i cɛ ko la. An bɛ ko kɛ cogo di sisan. I bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de tigɛ k'a gɛn sabula n'u ko i b'a gɛn ten kɛ mɔgɔw bɛ n'a fɔ karisa y'a ka baarakɛla gɛn dɛ karisa ka jugu a ka baarakɛla ma dɛ a don se de a bɔ so u bɛ n'a kumaw caya i bɛ nkalon dɔ de ta k'a da la fo ka diɲɛ wuli a t'a yɛrɛ bɔ nkalon bolo. Sisan ne bɛ n'o nkalon ne bɛ n'o da o la cogo di sisan ni mago b'o de la o. Sisan n mago b'o de la n tɛ m'o la kɛ. Voilà a tɛ don i ka so kɔnɔ yan. Papa ka wari ba dɔ ta a ka sanji dɔ wari ba dɔ ta dɔrɔn i k'a bila n'o ye. Wa nɔgɔ. Bi tɛ yan an na m'a bila bi bilalen na sini sɔgɔma b'a bila n b'i wele k'a f'i ɲɛna. Sɔɔni ne ye sa. M'o kɛ kana pereso la yɛrɛ o kɛ i n'a fɔ ko sɛ wulila ka bɔ a fan da la. Sinon n'i ye nin to i bolo ɲɛ t'i ka cɛko in na fɔlɔ dɛ. I yɛrɛ dama ma ban k'i ci mun bɛ t'i cɛ jɔ kari kɔnɔ e bɛ baara de la ne bolo. Sisan baarakɛlaw bana mɔgɔ t'u la. Ça va comment tu vas? Ouais, on est juste là, on est calé, ouais. Quand il est ouais, ça va. Et bon, juste... Il est là, il est là, il est ici. Hé, maman! Maman! On te commande son. Désolé, maman, moi je suis en appel de nous. Allô, c'est moi le Dongwe. Allô, c'est moi. Non, c'est moi. Wallahi, basi foyi t'an na. Ami
me ala tanu yere du mani boadu ide ume ane kamso ya yere me ala tanu si oh Selva, nega lari nyara pinga nara ne akala corona dro gauli kanare koi. Aywa, jutala. Ya, itu koi. Selva, ini punya balma ayo kira yo itu koi nya kenyere. Amina Rabbi. Amina Rabbi. Amina, la domine. Biare. Era ni palma ya. Si. Awo. Awo. Ujara ne wisirima. Ini sa go soro sa go nge muram sui. We teme nyali. Bare. Tefoli we. Nada sola. Ali sirare. Wenda fiali. Sirmani garani. Ani me ambasi tu sila. Alla gari ube bane. Awo ube bo fuli me. Sirva na usira ko kene ube jane koi. Nine sera ko soro ko ke mburam so esisa. Adi sera mso furere. Awo Selva ma ke kofe ola. Awo. Iga baragala ko mana mambe sino fala ndabala maba. Isiya Fatima. Buire sewere lutli famina. Erbe mo ni saganya no bale. Ayere ben bela dere majide ma. Chemu re mino wera bino. Kali! Kali dene. Na jiro di interim chuma. Abasa gube do ayere la basore ge la meta. Ewa, abiga. Nantan. Jiro di Fatima wam. Di dabala be banare. To ko ne. Imana cha musali. Ayere di tilia chi ere fere kwa. Ameme mnanza. Isi. Yo ko ka. Itlali ya barola. Awo. Dumin mona. Awo. Jiro dam. Mokole sensa. Ube pule gilane ne ba. Awo. Nala. Nan blé. Nyam. Iteli arek. Wa kirina salino. Nantan. Nini Ni ni kan mewe ya. Oh, ini kuah di sana. Bukan kini bol. Ko nga kin masisi bulu ka bege senere. Ay. Aha. Aflan. Mɔgɔ min y'a dilan a tigi sera a mɔrɔmɔrɔ cogo hali ni tɛ k'anw yɛrɛ kunna. Merci. Joy wari ma. Yiriba de wari dira ma. E ko yiriba de wari ma ka e k'i kunkolo dilan. Awɔ. Fatima dun ko k'ale ye n cɛ dɔ jɔlen o ye jɔn ye. Ayi ne ni mɔgɔw tɛ kari kɔnɔ dɛ.
Kala banci. I bɛ fɛ ka ne kɛ galontigɛla de yan. Ne bɛ ni cɛ dɔ jɔlen ye sugu taga sira la ni tɛmɛna sɔni bɛ se salon ma sugu kari bɛ in kɔnɔna la i ni cɛ dɔ ni jɔlen tɛ kuma la o y'a sɔrɔ nafa segi b'i bolo. Ne t'o dɔn koyi. E t'o dɔn mun b'aw bila k'o jɔ kare kɔnɔ n'e t'o dɔn. Tan Awa a ye ne lajɔri k'ale bɛ muso furuta ɲini la. Muso furuta o bɛɛ bɛ sɔrɔ kare kɔnɔ de yan somɔgɔ t'e la yɔrɔ t'e la désormais n tɛ fɛ k'i n'a jɔlen i ju ta ka taa n ka baara kɛ mɔgɔ mulubali ye. Ni bɛ n ka kuma la sisan Seliba. I ka muso kɔrɔkɛ n tun ye mun f'i ye kɛ ninnu ye mɔgɔ ɲɛnama ye koyi wa u ye balimaya diya don ne la cogo min ninnu ye ne sutura koyi ne kɔni b'a dɔn ni nin denmuso in nana ne bɛ ne don sogo ni mɔgɔ in cɛ n'a ma sɔrɔ. Je pense que tu rigoles avec ça. Mais maman, il a fait une guerre à vie, il a fait une guerre à vie. Ali, ko bane ma ko kulenge. Kulenge bi ne le cɛ wa? Non, allez ça maman. Il faut me laisser choisir pour moi-même. Ali, il faut non, je ne veux pas ça. Et plan de ne ya? Ali, cɛ ma ti fɛn tu yɛrɛ la ka ne. Wa Ali, ayi ja, ami ja, I den kelen bɛ na. N'i ma sɔn ma, I b'i ta yɔrɔ ɲini. E ni ne fila du kɔnɔ yan nɔ a bɛ to dɔ ta la. C'est vrai maman. Oui tiens. Ne yɛrɛ bɛna kɛ muso in furucɛ de. Wa min bɛna kɛ foyer kɔnɔ c'est moi qui devrais subir ça. Donc ne se ka jɛnɛ tout ça ka taa muso ka village ka na di ma sans mon consentement maman. Donc ne peux pas accepter ça. Jamais je ne peux pas accepter ça. Là, finalement, tu me donnes le temps à réfléchir, maman. Non, je ne veux pas ça. Elle n'a pas fou, il n'a plus de l'aide. Il n'a plus de mari. N'est-ce pas? Maman, mais laisse-moi choisir pour moi. Ali, choisir. Ali, ma fille est souffrée. Gagner les taillements de tes moussoirs, les cadeaux qu'on a. Maman, il m'a donné le matériel. T'as fait du moi, t'as fait chine. T'as fait. Il m'a fait du mato. A te donné le cadeau qu'on a. On va finir là. D'agradé. Ne va pas être comment. Ni te va souffrir que maman va pas la dire mais. La règle va dire quoi? Maman ne dit comment il finit la mère. Ne me souffre. Et comment il connaît la mère? Ali c'est quand il cancer. Et voilà, Alvin n'a c'est quand na bouche na mo furu to shi. O te patra dia ka ya binda. Ne le awora ne gora. O te priera ma dai. La hari bora ni nyora. Maman ne bi afia. Alvin be muso kura ko ila. Nto kana mo ri fole flemme. Ali be muso kura ko la na ma ne tan fu. Ni to do bora ya no. Kado fone su. Oh village. Ne munya le woro mo ne tara village. Ne ma ta village la. E ma no video filé no yera ma. Ko kora ke woro la buma ko ya. Danga di. E ni ne flate ni ma ni muso ta. Ama nyera ta duina. Atete malaka. Ni te ka funa ke bama ka bola ki kien sawa. Ha? Ni e bi den ko bela jeli. Ne na ala fo ka ba. Maman pense e yan vibe ne ba ne. Ite bongoro. Menga dus pasi kuma fara ni joma ko video kuma fare bila. Ye mu den suwe. Aha. Angle maman. Nse, somo kana sigara. Maman. Tu veux maman na bire. Ina to nyala. Ni tergere be nyokona. Ali. Ika kuma Ali fe. Ne ka muso nyini ne. Ali ko ka ta fe. Ni Ali ma muso ina do. Ate muso wera furu ka do ne ka do kona fushu. Na be ka furu ne da ka muso furu toyi. Ni ne ta ma do muso te do ya. Ikula na kuma la. Ah maman nyame, me kuma fe. Comme il a dit interview, on fait le métier OK. Me kuma fe ga lu na ni. Ni ka kuma ni. Ibora ni nyoko. Ele benga kwa muso jia, ne le ko mu kwa muso jia ngadi ndenge ma. Bidi nkare teni tani ne. Ali ye terigeli kuma fe. Ko mo bi tagama nyoko sombe ta faga chenya.
n'a sɔrɔ jogo min b'a la n'o jogo kelen b'i la m'o fɔ dɛ n'i n'a jogo tɛ kelen kan da ye i ye n ka kuma mɛn mama ɲaami a bɛ so kɔnɔ yen ne kuma fɛ a bɛ n'a fɔ i ka kuma in bɛ fɛ ka bɔ tiɲɛ fɛ dɛ parce que a ko ne ma ko yiriba de wari d'a ma ka tila ka n'a fɔ e y'an dɔ ye kari kɔnɔ e tilala tuguni ka n'a fɔ tuguni e y'an dɔ ye kari kɔnɔ a yɛrɛ tɛ ka kan joli yɛrɛ fɔ yɛrɛ kalabanciya ni ala ye nin ci ka kɔnɔ ta yan nɔ Allahu akbar m'a faga dɔrɔn wallahi wala bɛ taa lakali yɔrɔ yɛrɛ n'i sɔmina ɲanamini na n'i b'i sigi de sɔnni a ka kɔnɔ ta i fɛ i t'a gɛn e fɛnɛ tun y'o kuma fɔ ni baarakɛla donna sungurubaya la ka ban o ye baarako bannen don e bɛ se ka bɔ cogo di burusi kɔnɔ ka n'anw sɔrɔ duguba kɔnɔ k'e bɛ Bamakɔ tigiya minɛ anw na n'anw wolola a kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ de n'i nana gɛn cogo dɔ la komi y'a kalifa na cogo min na a bɛ fɔ ko n kalifa tiɲɛ dɛ o kɔni ye tiɲɛ i ko min yɛrɛ mɛnɛ yan sa e kɔni tɛ siran ɲina bon restaurant taga ko in yɛrɛ a bɛ kɛ cogo di n tɛ ni komi e fɛnɛ ni ne tɛ kelen ne bɛ furu la ne ka kuma nɔgɔ mais an b'a programmer ok an bɛ se ka kɛ samedi o n'o b'i arranger samedi prochain ok problème t'a la n b'a ɲɛfɔ papa ɲɛna m'a dɔn a bɛ sɔn i k'a fɔ k'a ka jɛ caman d'i ma dɛ ok ne bɛ sira ɲini awɔ an ka taga Ali jangan sering gue gilare bangen nasro ibamsu ere to na tia ala ci fami ko ani ngana na mo ne re njoro la no bulo fere runja abe ngo no ya na wo ne ngo la ai na wara bin na ta ka ni so bo ni ka di tele do ni on ni ba on ma ro village mo de no ne so furu ne sian furu na de ga ne me ka ni ne yo ka na ai be ka ni no ne sian mo ta village ta so na se ene me ko bela ali na ke mo mena esa un dato mama ta jume tiga mo ma ka to mo ta la jume cara mo sa kana mo kulo do na sa ka to mo ta no ma te ana ni ma kan no muso in kelen de b'ale Ali ne ko ni mun bɛ k'e la den masaya la k'e tɛ ne ka kuma mɛn e t'a to ne t'a la mɔgɔw kun mana don ne fɛ yan u bɛ ni den sɔrɔ kulonkɛ la an bɛɛ kɔntannen don mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ne ni mɔdenw don bi Ali filɛ ka ne ka du gɛlɛya an bolo ka ne yɛrɛ ko goya an den ye ten pewu ka d'a kan ko ne ko k'i ka muso furu ni ko i den ma muso furu ne kuma jugu fɔ muso t'an den i bɛ ka taa ne de kama ne ye kuma jugu fɔ wa mama e tɛ min dɔ dɛ wa e tɛ min fɛnɛ kalama e nana i ye kuma in fɔ i b'o de lajɛ ne ko i ka to ne ka réfléchir i ka wagati jan di ma ne ka hakili caman o hakili caman kɔnɔna na min tun bɛ ne fɛ ka f'i ɲɛna n fana bɛ k'o f'i ɲɛna bi n bɛ denmuso ɲini k'i na ne ma o kan ka kɛ nka o y'a sɔrɔ ne fana ɲɛmɔgɔ bɛ dɔ fɛ yan nɔ min fana ye burusi kɔnɔ ka ye awɔ burusi kɔnɔ fana bon ne y'a ye don min a diyara n ye ne ko ma ko n bɛ fɛ ka furu n tɛ kulonkɛ la mama o de y'a to ne bɛ k'a f'i ɲɛna ko ne tɛ e ta in fɛ ne yɛrɛ ye min choisi ka ma ne b'o de fɛ. kuma tɛ nin kɔ Ali ne bɛ bali k'i ka muso furu bi o
ye burusi kɔnɔ k'a ye ne ta ye burusi kɔnɔ k'a ye ne de ko n k'i bɛnkɛ den furu ne b'o dɔn ne b'o fa dɔn ne b'o ba dɔn o lamɔna cogo min ne b'o dɔn e bɛ ka mun furu ka na e b'a fa dɔn i b'a ba dɔn wa e t'a dɔn ko ala fɛnɛ bɛ se ka fɛn jugu ala bɛ se ka fɛn ɲuman ban ɲa la i bɛna fɔ fɛnɛ fɛn ɲuman fɛnɛ bɛ se ka fɛn jugu ban i ka kuma la tiɲɛ tɛ i bɛ yafa ma ni dɔnni gasi la tiɲɛ yɛrɛ la ne ye min choisi o ka di ne bɛ fɛ k'o de fɔ ali depuis e ma wolo ne bɛ fɛn ɲuman ni fɛn jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na e ɲɔgɔnna n tɛ ne sigi k'o fɔ ne wa bi ta kɔ bi ta ɲɛ i kana ne dala minɛ n ka kuma la i tulo bɛ na n'i bɛ n ka kuma mɛn kuma in mɛn n'i t'a minɛ fɛnɛ i bɛ se k'a to yen nka ni ne kɔrɔkɛ den ma furu muso wɛrɛ tɛ don du in kɔnɔ dɛ n b'o f'i ɲɛna dɛ ni seribaga denmuso in ma don yan muso wɛrɛ tɛ don dɛ ali ne de y'u wolo sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ ka k'ale bɔ n'i bɛ sɔn sɔn wa n'i tɛ sɔn yɛrɛ fɛnɛ i b'a boli lagari nin kuma tɛ ale kelen na dɛ n bɛ ladilikan di fɛnɛ ma bi furu tɛ ko wari bɛ karisa minɛ bi furu tɛ ko karisa cɛ ka ɲi bi furu tɛ ko karisa ye burusi kɔnɔmɔgɔ ye ne bɛ furu aw fara kuma o ma k'aw ɲɛna aw t'o cogoya dɔn o y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ t'aw fa o y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ tɛ ne yɛrɛ kun nka ne fɛnɛ ka burusi de kɔnɔ i bɛ burusi fili min dɔn dɛ ni e ko ko dɔ ye burusi kɔnɔmɔgɔ ye o bɛ bolifɛn y'a ɲɛ la ne taara yɔrɔ min ne tun tɛ bolifɛn ye ɲɛ la ne nalen filɛ sigi o hɛrɛ de kɔnɔ ala ye nɔgɔya kɛ n cɛ ye an garisigɛw farala ɲɔgɔn kan ne filɛ o hɛrɛ kɔnɔ k'aw wolo o hɛrɛ kɔnɔ aw kana fɔ ne ɲɛna bi ko dɔ ye burusi kɔnɔmɔgɔ ye. wagati ni sisan tɛ kelen ye. n y'a fɔ n k'i kana o kuma de fɔ n tɛ fɛ k'o mɛn aw bi denw de yɛlɛma n'o tɛ wagati fosi ma yɛlɛma n den furu cɛ fantan ma k'i to i danbe la o ka fisa i ka furu waati ma k'i lebu diɲɛnatigɛ kɔnɔ ne furu n'i fa ma a ma dira n ɲɛ a ma tɔɔrɔ a y'i to danbe la k'an ka hɔrɔnya jira n na nka i bɛ furu waati dɔ ma bi a b'i danbe bɔ i la i yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka ne bɔra ni image min ka so est-ce que o kelen don a f'i kɔrɔkɛ n tɛ fɛ a fɔ a yɛrɛ i ka kuma latigɛ tɛ dɛ denmuso in bɛ don du in kɔnɔ yan ne kɔni sigilen fɛnɛ bɛ n ta kan n b'o de fɛ wa n'o fɛnɛ tɛ ne tɛ da in fɛ Mama, an ko ne jin ma jɔlen sa e bɛ mun fɛ ale den t'o fɛ mama an ka jin lamɛn sa e bɛ mun fɛ ale den t'o fɛ a ye bɛn kelen ma sa o de ka di an bɛ cogoya min na an ka tu ten tɔ an mama ni kɔni ko bɛ diya ne to wale lagare ne ye ka kuma mɛn ne de fɛnɛ ye kan di n balimaw ma a bɛna kɛ kan langolo fɔ de ne bɛna kɛ nkalontigɛla ye ne ni seriba kuma na yan a ma dogo aw si la ale b'a fɛ ka ne malo de mama ne ma dala ni seriba tɛ fɛ k'a den di ma nata la parce que wari fitinin bɛ tubabu ne kɔni ko e ma ne kun kɛ ten mais ninnu ka di ale den an ka yɔrɔ dɛ seriba b'a fɛ k'a den di ne ma nata la seriba ye ne di papa ma tuma min na joli tun bɛ papa kun ne di ne fa ma dɔrɔn t'e fa ko b'a fɛ k'a den di ne ma nata la o kun nata ye ne den de don ne y'aw ka kuma mɛn n'a ka d'a ye cogo min a y'a kɛ ten nka aw ni ne tɛ du in kɔnɔ yan dɛ n b'o fɔ aw ɲɛna n'i sen don a la i b'a la ni min sen don a la yɛrɛ fana banna sinon ale tɛ se k'a fɔ ne k'a fɔ a ka to ale ta la ko ne k'an sigi yan dutigi bɛ yira du kɔnɔ yan ne bɛ taa komi ale de y'a fa muso ye n'ale bɛ kuma ne dala sɔsɔ ale bɛ to yan ne bɛ taa ne kun y'aw wele nin kuma de la i bɛ se ka t'i ka daga lajɛ taa i ka daga lajɛ ne k'a fɔ den ma ko k'u den k'a fɔ ko banakun i bɛ taa ɲimi yɔrɔ wɛrɛ wa ale ye se k'o ɲimi ale ɲɛna o ne bɛ n cɛ ka so de ne de y'i wolo nka ne bɛ n cɛ ka so. Nos. Ouais, c'est comme tu veux. Quoi ça? Ouais bon. Ame ano bon basi parce que na la jara ina sorati. Yoro ha. Nama frère na so beti. Wala sama sika de ni so jona ra ti na jona ma do ma te. C'est pocho maire. Parce que ni ma no la jara la jara ne wala ni fona ya.
k'ale taara ne bɛnna na ko ne bɛnna na den dɔ de bɛ yen nɔ k'a bɛ fɛ k'o ɲini ne ye furu la ne ma tila yan taw la kuma tɛ village taw mankan cɛ ne dun b'a dɔn ninnu ye mɔgɔ min ye u bɛ sɛbɛ la dɛ n'u ye min fɔ dɔrɔn mankan cɛ o dɔrɔn don bon ne bɛ ka essayer ka n fosi cogo min na a tɛ ka sɔn bon a laban finalement ne y'a kɛ kulonkɛ de y'a fɛ bɔ ne bɛ fɛ an ka fɛɛrɛ na sugu bɛɛ tigɛ walasa an den ka ɲɔgɔn bi wala a se ka jaabi jɔnjɔn d'aw ma wa. N'a cɛ han e bɛ fɛ ni wara tɛ nin ko bɛ ne bolo san nin bɛɛ bɛ ne bolo san. I n'a fɔ cogo di. Parce que déjà an taara i ye denni ye wa den diyara i ye fɛnɛ ma bon min kɔni bɛ ne bolo a ko la dɔrɔn ka cɛ i mana fɛn fɛn kɛ ne b'i kɔ déjà n y'a f'i ɲɛna ka tɛmɛ i kungo ye n kungo de ye n ma faamu donc o don an bɔra denni fɛ yen a y'a essayer k'a b'a gɛlɛya dɔɔni. Bon an ma bɔ a fɛ dɛ n ka n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ par circonstance de n'o tɛ an ma bɔ a fɛ yen. Awɔ mais inshallah bi kɔni an bɛ bɔ a ma diyago a fa ka ɲɔgɔn ye. E b'a dɔn n'a bɛna bɔ fɛnɛ. Hali n'a ma bɔ an bɛ tu fɛ yen hali n'an bɛ tu fɛ yen. Numéro t'a la an taara an bɛna sɔrɔ cogo min na fo n'an taara dɛmɛ fo n'an taara gɛrɛ sigi u ka da la dɛ. An bɛ tu fɛ yen cɛ an bɛ taa an b'a ko ɲɛɲini k'a lajɛ sinon a cɛ u b'u to nin na sa u bɛ muso di ma village la parce que i b'a dɔn village la ko ninnu fɛnɛ filɛ nin ye a cɛ muso bɛ dɛmɛ ka sɔrɔ a ma ɲɔgɔn ye yɛrɛ i bɛ bali min na dɔrɔn u y'i wele karisa i muso bɛ ka na walima i muso nana. N ka cɛ e tɛ mɔgɔ min dɔn n ka cɛ n'a fɔra k'i furumuso ja a kuma ka ca dɔɔni dɛ. An ka cɛ wa ko nin filɛ an ka bali la dɛ. Alors que olu dun filɛ nin ye n'u nana Bamakɔ yan nɔ n'u ɲɛ yɛrɛ la n ka cɛ u b'a fɔ ko k'olu mɛri t'a lɔ. O fɛnɛ an ka taa yɛrɛ parce que a caman bɛ yen nɔ n'u ɲɛ yɛlɛla sa u bɛ boli u b'i bila. Ala dɔrɔn de bɛ se ka nin ko in ɲagara n ma komi vu que ne tɛ den nɔfɛ kulonkɛ la fo sɛbɛ Ala ka ɲagara n ma. Amina yarabi Ala ka dugawu minɛ. Amina. N kɔni b'i kɔ inshallah kɔni n fɛnɛ bɛ n seko kɛ yarabi inshallah nin ko in bɛ ɲɛnabɔ wa an bɛ taa denni nɔfɛ bi f'an ka ɲɔgɔn ye diyagoya. Cɛ ko diyagoya. N bɛ min fɔ. O kuma an bɛ taa sama ka bɔ u fɛ yen dɛ. Ah non n'an ma ɲɔgɔn ye bi nin ko ninnu tɛ ɲɛnabɔ. A bɛ ɲɛnabɔ n'Ala bɛ ko wolo o ka ca. En tant que déjà o ye fɛn i bɛnna na o ye muso ŋaniya ye ka ban. Ayi dɛ u ma ŋaniya dɛ a ko k'ale taara ale y'a kuma kɛ donc u ma essayer ka gɛlɛya yɛrɛ ko n'ale pɛrɛla waati o waati k'ale ka taga bon a nana o fɛn de fɔ ne ɲɛna bon ne min ɲɛ b'a la a dun ma sɛbɛ la cogo min na n ka cɛ n'an ma nin ko kɛ sɛbɛ ko ye n ka cɛ a bɛ sɔn ka na bali ne la dɛ n'a taara village la ka t'o nɛgɛ ka na n ka cɛ b'a dɔn e bɛ n dɔn n ka cɛ ne ni n ka ko bɛɛ cɛ mɔgɔ ninnu ka cɛ la vie de merci venir à la bourse sans celui. N ka cɛ a ma nɔgɔn. nin ko bɛ n kɔnɔ nka an bɛ tila ka kuma. Yiriba in fama kabi dumu jamu bora ekip to kana boni mana bli kabi kana jigina yɛrɛ b'a dɔn Bamakɔ ma nɔgɔn tiɲɛ la ma nɔgɔn ni anw bɛ bɔ don dɔw la ka tile ka taa sigi an tɛ baara sɔrɔ o nata kama an tɛna se ka an t'a fɔ k'an bɛ se ka bɔ kuma bɛɛ ka taa fɔ mɔgɔ fɛ yen nɔ waati dɔ la fɛnɛ an bɛ baara yɛrɛ daminɛ lafiya waati tɛ yen nɔ sabula an bɔra yen kama a ma nɔgɔn koyi wallahi sinon ɲabi kun bɛ na dɛ Kadi wala i yɛrɛ ɲɛnafin bare kun bɛ ne na Kadi i yɛrɛ mɔgɔ bɛ ka don i la dɛ a bɛ cogo di Kadi ko jumɛn bɛ ko nin tan tɔ a fɔ ni mari ko mɔrɔmɔrɔ ni ye musɔrɔ bɔ na sa i b'a fɔ k'i tɛ taa ka tobi Kadi a fɔ nin bɛ sɔrɔ an ka dugu la nin tɛ sɔrɔ an ka dugu la dɛ ne ko dugu in yɛrɛ kibaruya jɔ fɔlɔ sani ka se dugu in kibaruya ma e nin wari bɔ wa tan ne wari di ne ma koyi ko ne k'an kun dilan ko kɔɲɔ b'ale bolo k'an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ e fɛ ko mun de don a na kɛ ko i ka ta ne ye mɔgɔ ɲɛnama don dɛ o bɛ cɛ an b'o ko mali famana so cogo ma ne yɛrɛ tun bɛ kɛ e ɲininka o de la sisan tiɲɛ yɛrɛ la ne famana ma koyi ni baw ni kɔrɔmusow wo dugu mɔgɔ ninnu bɛɛ Kadi o tɛ kibaruya duman ye dɛ
I ka patron ma cɛ k'ale ye téléphone fitinin dɔ ɲini ka di ma. Tiɲɛ yɛrɛ la malo kuma fɔ n ye. A na i kɛ pewu. N'ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ na hali n'a kɛra téléphone bidɔnman dɔ n'o bɛna mɔni m'o di. Yiriba o bɛ diya ye dɛ. Sabu e bɛ yan nɔ n'i bɔra so i bɔra so cogo min i yɛrɛ b'a dɔn. Somɔgɔw hakili sigilen tɛ. A ma nɔgɔn n'a fɔra ko e bɛ diɲɛ ɲɛfɛ e yɛrɛ lawaleya dɔnnen tɛ ni ne yɛrɛ tun bɛ ye sisan a bɛ kɛ cogo di. Yiriba ne bɔra ka ne to so cogo min e yɛrɛ b'a dɔn koyi i b'a dɔn cɔ. N'a dɔn nka a mana kɛ cogo o cogo kana ɲinɛ i bɔyɔrɔ kɔ. Maninfin mana kɛ cogo o cogo i bɔyɔrɔ hakili t'o la n'i hakili t'o la ko caman bɛ kun na bɔ. N'a y'a sɔrɔ k'e bɛ to ka weleli kɛ somɔgɔw bɛ dugawu minnu kɛ dugawu in bɛɛ tɛ se ka tunu. A bɛ se k'i bɔ ko caman na an filɛ yɔrɔ min na sisan ala k'an kisi ne tɛ yɔrɔ dɔn mɔgɔ wɛrɛ tɛ yɔrɔ dɔn ni ko ye sɔrɔ sisan a bɛ kɛ cogo di. I bɛ minnu fɛ yan o t'i ka dugu yɔrɔ o t'i i ka maa si dɔn. Ka di n'i sera k'a jateminɛ hali ka to ka fɔ i ka patron ɲɛna ka wele dɔw kɛ maa si ka nimero tɛ kunna. Ne kun bɛ ba de ka nimero dɔn komi sisan yɛrɛ a mɛnna dɛ mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ a y'o nimero changer. Ayi nimero in ma falen sinon hali o donna ne ye weleli kɛ ne ye Babilen wele. Baasi t'a la kɔni. Baasi foyi t'a la. O ɲɛna sa. An mɛna baro la koyi o y'a sɔrɔ kun sigilen bɛ gɛrɛn na. Ne ni maa caman kumana dɛ. O ɲɛna yɛrɛ baasi t'u la yen. Baasi foyi t'u la hali ne ni Sunjata kumana. Kadi o tɛmɛnen o bila ten. Yiriba. Ayi e ka sabali sisan. N tɛ se k'i labɛn. Bon yafa n ma. Tɛmɛ o kuma na. Yafa n ma nka n b'a ɲini i fɛ fɛn dɔw bɛ yen lamɛn sa n b'a ɲini i fɛ fɛn dɔw bɛ yen n'i ma bɔ i hakili la a bɛna si i ka ɲɛnamaya kan min kɛra o kɛra foyi tɛ se k'o bali ko minnu kɛra i bɛ se ka segin a kan a mɛ sɔn hakili la wa. Ala Yiriba n'i ma ɲi ka tɛmɛ o kuma na nafa foyi tɛ e ka nin kuma in na yan nɔ a fɔ mun na parce que n tɛ nin lamɛn o kɛcogo foyi t'a la ko ne b'e lamɛn yan nɔ Yiriba i y'a mɛn o ɲuman ye min ye e ka ɲinɛ nin ko in kɔ ne ka ɲinɛ nin ko in kɔ an bɛɛ ka ɲinɛ nin ko in kɔ. N y'a faamu n y'o bila ne ko ne bɛ na Bamakɔ waati dɔ la o y'a sɔrɔ bani dɔ tun b'i bolo lamɔ na e tun bɛ to ka nɔnɔ bɔ ka nɔnɔ dilan ka di min ma sa. Ne yɛrɛ nana o bani tɛ yen nɔ. I tɔgɔ ye kibaruya dɔn i daga wuli teri i taara k'o to e tɛ miiri dɛ. O de sa nin ko in kɔni. I mana Kadi yɔrɔ o yɔrɔ bani b'a kɔ pɛrɛtɛ Kadi. Donc i natɔ y'i jogo bɛɛ to bani na yen sa Kadi ne bɛ dɔn sa. Kɛ fɔ joona. I ka patron don. A bɔra a terimuso jangarabu dɔ nalen don nin terimuso in nin bɛ fɛ ka ne ka baara tiɲɛ nka n kɔni b'a dɔn n'Ala sɔnna ma a tɛ se nin terimuso ye naafi ye Yiriba kabakolo don dɛ naafigiba de don an nana k'a bɛ taa so tani bɔra k'a bɛ taa bila n Ala ka senu ɲuman ye yen nɔ. Kadi i janto i yɛrɛ la mɔgɔ muso ma i b'o fɔ dɔɔni de. Sabu i bɛ ka nin kuma fɔ cogo min naafiya b'a la a ye min ye o a ma min ye o a bɛna a bɛɛ fɔ tan de o la o fana b'o minɛ n'a bolo fila ye sa. hali ne ma fɛn fɔ ne ye ne b'a dɔn i ka kuma in laɲini yɛrɛ nka i mun nin bɛɛ bɛ duguba sigi la. O ye tiɲɛ ye dɛ. Kadi e b'i ta de dɔn anw ta tɛ se ka foyi yɔrɔ depuis ne nana ne m'a fɔ n k'i ka taa ne siyɔrɔ la ne bɛ siyɔrɔ min. Tiɲɛ n'o la ne yɛrɛ ma taa i ka yɔrɔ foyi la fɔlɔ. Wa anw cɛ 15 de bɛ si sokurunin kelen kɔnɔ sokurunin kelen an mɔgɔ 15. Yiriba. Wa a bɛ sara de fɛnɛ dɛ. Nka ne kɔni fɛ aw t'aw bolo fara ɲɔgɔn kan k'o sara. Awɔ an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan nka waati dɔw bɛ kɛ. Sinon a ka di n ye k'i dɛmɛ dɛ. Ni ɲɛ bɛ la sa ni bɛ ban sa ni bɛ ban. Dɔw kɛ ɲɔgɔn ye. I fana k'i timinanja i k'i muɲu i ka patron.
sabu ne b'a dɔn wa muso a kan ka ɲɛ dɛ sabu tɔgɔ min b'i ka patron na ne b'a fɛn o fɛn Bamakɔ a bɛɛ tasuma don min ne nana ne ye don min ne b'a dɔn i bɛ yɔrɔ min na hɛrɛ bɛ mais min bɛ bolo kɔrɔ hɛrɛ tɛ tiɲɛ don ko dɔw tɛmɛna o b'i kunna nka ni i bɛ ka miiri min na sisan o tɛ kelen nka miiriya min i mun ka sabali nka min ka gɛlɛn n'a bɛɛ yala e ka wariw bɛ ka di a kɛ cogo la awɔ e problème foyi tɛ tana wa fan fɛ o yɔrɔ in na kalo ma sa dɔrɔn a bɛ taa wari di tanumu ma tanumu de bɛ ka wari in bɛɛ sara sisan kɔni b'a sɔrɔ a buguna dɔɔnin parce que n yɛrɛ mɛnna yan kosɛbɛ n b'a dɔn yanni n sɛmɛnna ka don i bɛ sɛmɛnna so sogo kuma in kɔni n y'o fɔ i y'o ka di ba o bila o tuma ne ma taa so e bɛna dɔn cogo di sogo kuma in to yen Kadi ça va? Ça va. Reste là. Ni a siyɛn joli ne bɛ ka taa ni ka segin kɛ nɔfɛ mais i tɛ ka kan jɔlen fɔ ne ɲɛna Kadi. Tɔgɔ nɔrɔ ko ne bɛ sɛbɛn la ni sɛbɛn kɔni tɛ ne tɛna n yɛrɛ sɛgɛn tan tɔn. Kadi. C'est-à-dire furu ye fɛn dɔ de Ala ka latigɛ de na Ala y'a latigɛ ni mɔgɔ min cɛ donc a bɛ kɛ nka Ala latigɛ ye tiɲɛ mɔgɔ laɲini fɛnɛ bɛ yen dɛ donc ni fɛnɛ y'a laɲini i n'a fɔ ne fɛnɛ bɛ ka laɲini cogo min depuis don min na ne ye lajɔ ne y'a f'i ɲɛna ko ne tɛ kulonkɛ la bon n bɛ ka i ye fan caman n bɛ ka kuma i fɛ mais i tɛ ka sɔn ka kuma ja don donc n bɛ fɛ ka dɔn exactement mun de bɛ yen nɔ ou bien ni fɛnɛ t'a la i bɛ se k'o ɲɛfɔ ne ɲɛna ne fɛnɛ bɛ se ka jɛ o cogo min na mais tiɲɛ yɛrɛ la laɲini yɛrɛ t'o ye laɲini ye i ka fɛn fɔ n ɲɛna n bɛ min faamu i yɛrɛ ko k'i tɔgɔ ne tɔgɔ Ali mais o bɛ n wele Alivini de Ali n'i ka kuma mɛn nka dalaga ka gɛlɛn dɛ an ɲɔgɔnna caman ye cɛ caman bɛ kuma fɔ u t'a bɔ a sira fɛ o ye tiɲɛ ye cɛ caman b'a kuma fɔ nka u t'a bɔ a sira fɛ nka ne ta in walahi n y'a ɲini Ala fɛ k'a bɔ a sira fɛ ayiwa baasi tɛ nka an bɛɛ k'an janto an dalakan na fɛn min ka guni yɛrɛ ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na o ye janfa ye e kelen tɛ janfa man di mɔgɔ si de ye ɲɛnamaya in kɔnɔna na nka a bɛ kɛ cogo di n'i y'a bɔn ne y'a sigira de o ye tiɲɛ n'i ye janfa nalen ye dana de nana fɔlɔ nka a b'i kunna ko ne tɛ janfa ne tugulen nɔfɛ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de sira kan ayiwa n'i b'a la a bil'i kunna ko ne fana b'a la aw ni diya n ye dɛ u bɛ diya n yɛrɛ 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 bi su in na n bɛ sunɔgɔ ka ɲɛ walahi n'i ka kuma mɛn nka furu ko kuma ma ɲi bɔlɔn kɔnɔ dɛ o fana ye tiɲɛ a fana tun ka di ne ye n'a sɔrɔ i somɔgɔw bɛ yan e bɛ se ka ne ni olu ɲɛ yira walasa an ka se ka furu kuma kɛ yen ayiwa baasi tɛ n kɔrɔkɛ jate dɔ bɛ yan nɔ o kuma diyara n trop wala ne yɛrɛ bɛ sunɔgɔ bi ka ɲɛ très bien fo n bɛ sugo i la walahi ne bɛ ka fɛn min kɔnɔ i k'o fɔ ne ɲɛna ni nana o fɔ ne ɲɛna karamɔgɔ fɛn min ɲini sunkalo ni Ala y'o di ma sunkalo la ni Ala y'o di ma sunkalo makɔnɔ na i bɛ mun fɔ la y'a barika ko nka Kadi ɲininkali dɔ tun bɛ ne bolo ka tɛngu i la n'a ma k'i ma baasi ye awɔ n b'i lamɛn Kadi n bɛ fɛ i ka tilen tilennenya de ka ɲi hɔrɔn i kan ka tilen hɔrɔn n'i ye hɔrɔn kan fɔ i ti ja wale ka y'i la ne ko e delila ka furu wa ayi Ali ne ma furu kɛ den b'e bolo wa ayi den tɛ n bolo là ça tombe bien parce que ne yɛrɛ ka rêve kun ye min ye ka muso furu min ma deli ka den sɔrɔ wala o de kun ye ne ka rêve ye Ala filɛ ka ne ka rêve réaliser bi tiɲɛ yɛrɛ la alhamdulilayi a Kadi ne ma se ka da la n ko e ko awɔ c'est vrai la ma se ka da la e ko awɔ parce que an ye boli min kɛ nɔfɛ c'est trop c'était
Bon, il y a un bête, ça. Téléphone, mais boulot. Ay téléphone tembulu. Téléphone, c'est boulot. Donc, on a ko siamara ko na bena boy ka bena téléphone do tiano. Ah, ok, problème tala. Ça n'est pour regarder en altie. Ani ne fene ne bena nti pour ne sita yesanga na yara chugum. Comme il y a une minute là, et tu dois savoir Jonathan y a pas trop apprécié là. Oui, tiens. Et ngasa no tiens. Ne ko ko yam sika sili senga chugodi. E sika ne mo John nyira. Aw. Ya fi un korge mea ma ino nyira. Ah, ok. La na be ke to ma ba ino ba nya na ba nyon tege. Problème fusta. Na fam. Inche. Tambe. Ah, tambe. Jawara Construction est une société spécialisée dans la construction des ouvrages des génies civils, notamment les bâtiments, les routes, la construction des usines, des hôpitaux. Nous serons présents au CICB du jeudi 17 au samedi 19 juillet pour le Forum international de la diaspora. Si vous voulez savoir plus sur nos différentes offres, rejoignez-nous au CICB. Je vous remercie.